Yano Maputo kɛrɛnkɛrɛnyala Mozambique jamana kɔnɔ Evidencia ale kunnafoni so o kɔnɔna Reginaldo Chambul ale n'a ka jɛkulu u bɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka waleyaw kɛra cogoya min na k'u ɲɛfɔ ten u bɛ se ka kunnafoni bayɛlɛmali kɛlɛ kɛ cogoya min na. U y'a yira k'a fɔ u ye kunnafoniso in dayɛlɛ min n'a bɛ fɔ ma presse écrite et numérique a bɛ san 4 bɔ k'a sababu kɛ jɛkulu caman wɛrɛw tun bɛ yen minnu kun tɛ waleyaw olu sɛgɛsɛgɛliw kɛ wa u kun tɛ kunnafoniw ani sɛgɛsɛgɛliw jaabiw k'olu bɔ u ka mankutuliw kɔnɔ. Chambulu y'a yira k'a fɔ maa minnu b'u ka kunnafoniw kalan o jamakulu o yɛlɛla kosɛbɛ. O jornal Evidências talvez Evidencia kunnafoni so ale ye jamakuluba sɔrɔ ani nafaba sɔrɔ waati kungurunin kɔnɔna na ka sababu kɛ an ye kunnafoni dili baaraw lase cogoya min na an ye bɔlɔlɔ sira dɔ sɔrɔ kaban min sanfɛ n'an bɛ waleyaw sɛgɛsɛgɛliw kɛ kunnafonibaw kan minnu bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la em que fazíamos fact check. Ɲina Reginaldo Chambul a ye ɲɛfɔli kɛ min na Osufo Monad kɛrɛnkɛrɛnyala Mozambique kɔnɔna na parti min ye fangasinatɔn ye o ɲɛmaa ye ko tuma ye kɛnɛ kan dɔgɔkun damadɔni jamanakuntiga ɲinini o waatiw la. Evidencia ye wulikajɔw kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw boloda ja dɔ kan min bilala bɔlɔlɔ sira dɔ sanfɛ a bɛ fɔ min ma ko Facebook min kɔnɔna na cɛbɔ o b'a yira k'a fɔ Monad ale tun bɛ baara dɔ kan jamana kɔkanna na. Já tivemos contato com algum Jaw sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogoya min na an ye o baarakɛcogoyaw minɛnw sɔrɔ an ye ja ta ka sɔrɔ ka don baarakɛminɛ in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ o ja kelen in o delila ka bila o bɔlɔlɔ sira dɔ fɛ kabini san 2019 a fɔcogo dɔ o yɛlɛmali o de kɛra sababu ye ka maaw bila fili la. Ka sanga ni kunnafoni lankolon olu yakubayali ye kunnafonidi siraw fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Mozambique kunnafonidila ni o bɛ tali kɛ Armando Nantumbo kan ni ale bɛ Institut des Médias d'Afrique australe MISA o la ale y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kan ka sabati subahana mansinw olu kɔ kan min b'a to u bɛ se ka kunnafonidilaw kalan kunnafoni lankolon ani kunnafonidi cogojugu o kɛlɛli la. Temos maior acesso à informação graças às tecnologias. Ka sanga ni subahana mansinw ye kunnafoniw la sɔrɔli ka nɔgɔ an ma wa an bɛ se ka an sen don ɲiningaliw la min bɛ tali kɛ jamana maracogow kan i n'a fɔ min tun ka gɛlɛ san 30 ɲinan kɔ min bɛ a la u ye k'a fɔ nin nafa ninnu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ kɔlɔlɔ dɔw fana bɛ yen o kɔlɔlɔ ninnu dɔ ye kunnafoni dicogo kojugu ye. É exatamente este fenômeno da desinformação. Nantumbo ale ka fɔla Misa Mozambique olu bɛ wulikajɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnyala waleyaw olu sɛgɛsɛgɛliw la ani ka kunnafonidilaw yɛrɛ fana kalan o sɛgɛsɛgɛli baaraw la. Existe no espaço digital. Minɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka baara in kɛ. Misa Mozambique la an bɛ kalan dɔw kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka minnu bɛ ka kunnafonidi kalanw kɛ olu bɛ se k'o tɔnɔmabɔ cogoya min na. Kunnafonidilaw jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ fana kalan kunnafonidi sira ninnu olu baara cogoyaw la. K'a sɔrɔ cakɛda in bɛ i sinsin kunnafoniw kan u bɛ minnu sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ walasa ka se k'a yɛrɛ kunnafoni o kunnafonidiso lafasabaga ninnu olu y'a yira k'a fɔ baara min ni o bɛ kɛ jɛkulu fɛ ni o ye Evidencia ale ni Misa Mozambique ye ko o na kɛ baarakɛminɛn belebele ka se ka kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma kunnafoni dicogo ɲumanw ani a tilenni.